ta walima ta. I y'a ta walima ta. Han? I y'a ta walima ta. Adjudant. Non, dɔ ka nin fɛn sa. Aïssa, c'est bon, c'est bon. Eh, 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 n lajɛ. Wuli k'i jɔ. Chaise in poussé ka bɔ yen. Ya. I tulo minɛ. Eh, i tulo minɛ ta. A minɛ. I tulo, eh, regarde-moi. Vas-y. Ne ma wari in ta la, ne chérie, ne ma wari in ta. I bɛ tiɲɛ fɔ yan. A y'a to. Ne ma wari in ta la, ne chérie, ne 70. E choupi, dayɛlɛ sa. Dayɛlɛ sa. Laisse-moi. N ko a bɛ taa kɛnɛma de, n tɛ n ka du ye kɛnɛma sisan. Jɛmɔgɔ, i tɛ i ka du wa ne fa bɛ n ka du sara koyi. An tɛ taa yɔrɔ si. N ka sira t'a la. Jɛmɔgɔ, n bɛ fɛn fɔ dɛ. Ka mun fɔ? N bɛ fɛn fɔ dɛ, e bɛ fɛn min dɔn, ne bɛ fɛn min dɔn. Ah, ayi. Ɔhɔn. E Diri kɔni. La Maison de Boliba, votre série inédite que vous trouverez bientôt sur Renouveau TV et ses différentes plateformes numériques. La Maison de Boliba, fruit du partenariat Elba Productions et le groupe Renouveau. N'i ma fara n muso la Funɛ, Funɛ ni n y'i minɛ yɔrɔ ma deli k'i tu fɔlɔ dɛ, nka ni y'i kɔrɔta k'i yira sa ni sanfɛla ti bɛn n b'i tɔrɔ duguma. U yɛlɛ kalo sara o fana. Soulja, Soulja Music. Ok, va retirer ta plainte. Jamais. Rokia, je dis va retirer ta Je plainte. te dis jamais. Je dis va retirer ta plainte. Jamais. Je pars pas. Rokia, moi je pars. Tu comptes sur moi. Je compte sur toi. C'est bon. Et Niné, attaque moi. J'appelle mon avocate. Là, tout va rentrer dans l'ordre. Je ne peux pas admettre ça. Tu sais qu'on va voir. Ici, je suis le maître de la famille. Tu Quand le je maître, parle, je gère aussi mon intérêt. Ton tu la argent, c'est fermes. mon argent. Tu la fermes. Allô, maître. Maître, maman, bonjour. Oui, je vais bien, je vais très bien. Oui, oui, excusez-moi, oui, le bruit et tout. Voilà, c'est ce mec qui me dérange, quoi. Elle me fatigue finalement. Là, ne kuntranga dugula tagala. N natɔla yɛrɛ de filɛ ka bɔ yen nɔ sisan sisan n nana n ye n ka baarakɛden ɲininkali kɛ. Oui, c'est une nouvelle bonne là, Adjara. Et qu'est-ce qu'elle me dit? Ne ka wari dɔ kun tununa yanni n ka taa n ka dugu voyage la ko Adjara de y'o wari in ta. Combien? 2 millions. Voilà. Donc a taara plainte de contre la fille. Et surtout la fille, elle n'a même pas avoué que c'est elle. Une fille timide, ni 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 même mun de kɛ 2 millions là. Voilà, donc je veux vraiment que vraiment tu partes à la brigade. Voilà. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sisan, wa n yɛrɛ b'i sɔrɔ yen nɔ, on va parler de ça, d'accord? Awɔ. Ok, y a pas de problème. Je prends une douche rapidement et puis je te rejoins là-bas, d'accord? Ok, merci. Ok, toi, tu vas m'attendre. Je prends ma douche et puis je vais gérer ça. Ijo follow, every kijama kataga minde follow. Ate foima ate kela eye joye follow. Hey, imiri doni, ni imiri ibano kafokite foye. Tigi yala, dunu ya doctor sokono. Tigi nyenda bana bagato dacho. Commandant Dragon. Allô? Mon mari va venir tout à l'heure au commissariat. C'est moi qui ai déposé la plainte, non? Tant que je n'ai pas décidé de retirer cette plainte-là, tu la gardes, tu as compris? Ne te lève pas qu'il retire cette plainte, tu as compris, non? Ok, merci. Brigadier! Il le commandant! Amène la Génazara! Latifu Soulja Music. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, Johnny ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, Johnny ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ. Easy. Easy. So e denni fana ye kati jalen don dɛ. Ha, i bannen don ka tiɲɛ f'a ye. E de ye wari in ta wa ou bien e de m'a ta? Ne ma wari in ta, walahi bilahi ne ma wari in ta. Ala yɛrɛ b'a dɔn ko ne ma wari ta. E ma wari ta, o bɛ se ka kɛ cogo di? Ne ma wari in ta, Ala ye ne seere, ne ma wari ta. E yɛrɛ da de b'a fɔ ko dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɔra k'e kelen to yen. Ɔ, jɔn ye wari ta? Ne cɛ, ne tɛ se ka wari in ta ka tila ka to du kɔnɔ. Ne ma wari ta, Ala ye ne seere, ne ma wari ta. Bon, non, attends, attends. Mais a ka mɔgɔw kɔni bɛɛ bɔra k'e kelen de to yen. Awɔ. E kelen de tun tɛ yan? Ne kelen. Ɔ, ni e m'a ta, jɔn b'a ta? Ne ma wari in ta. Bon, jɔn ye seere ye? Ala ye ne seere, Ala ye ne seere. Ne ma wari ta, ne ma wari ta. Adjudant! Adjudant Chava! Oui, mon commandant! Mon commandant! Aw fila, hali bi a tɛ ka kuma, a y'aw occupé a la. Brigadier tigɛ. Comment e ko k'a tɛ ka kuma hali bi yan? A tɛ ka kuma hali bi. E k'a to fɛn na. A bɛ kuma sisan, a to tan. Je suis spécialisé pour ça. Eh, i ye fɛn min ta, i y'a ta walima i m'a ta? Ne ma ta, ne ma ta. N'i ma tiɲɛ fɔ, n'i ma ni m'i kan kari, i bɛ tiɲɛ fɔ i tɛ. E y'a ta walima i ma ta? I y'a ta walima i ma ta? Han? I tɛ tiɲɛ fɔ? E y'a ta walima i ma ta? Hey, hey, hey. Regarde-moi bien, regarde-moi bien. Regarde-moi bien. E bolo ko k'i yɛrɛ hinɛ don yɛrɛ la ko ne b'a to min'i to yan. I y'a ta walima i ma ta? N'i ma tiɲɛ fɔ, n'i ma tiɲɛ fɔ, n'i ma tiɲɛ fɔ. Ne ma wari in ta. I y'a wari ta, i y'a ta walima i ma ta? E y'a ta walima i ma ta? Han? I y'a ta walima i ma ta? Adjudant. Non, dɔ ka nin fɛn sa. Ayi, c'est bon, c'est bon. Eh, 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 n lajɛ. Wuli k'i jɔ. Chaise in poussé ka bɔ yen. Jɔ. I tulo minɛ. Eh, i tulo minɛ ta. A minɛ! I tulo, eh, regarde-moi. Vas-y. Ne ma wari in ta, Ala ye ne seere, ne ma wari in ta. I bɛ tiɲɛ fɔ yan. A y'a to. Ne ma wari in ta, Ala ye ne seere, ne ma wari in ta. Hey, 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 wuli, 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 wuli! Ah, wuli. Wuli. Lève-toi, lève-toi. E bɛ mun jɔ la? A ye taa la wuli ka bɔ. Wuli, wuli. Chaise in sama, chaise in sama na ka chaise sama. C'est bon. Aw b'a jɔ ne k'a ɲininka. Hey, hey! I ɲɛ yɛlɛ sa. I ɲɛ jɔ ne la, hey, i ɲɛ jɔ ne la. Tiɲɛ fɔ dɛ. Ne ma wari ta, ne ma wari ta. Tiɲɛ fɔ, ne k'a ɲininka tugun. Tiɲɛ fɔ. Ne ma wari ta. N'i y'a sɔrɔ i ye wari in ta, i bɛ si kaso de yan nɔ. Depuis o don na fo sisan ne bɛ yan, ni ne kun ye wari ta, ne kun bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna, aw yɛrɛ b'a dɔn ko ne ma wari ta. Tiɲɛ fɔ. Aw yɛrɛ b'a dɔn ko ne ma wari ta. Sergent, to yen. Sinon a sili min kɛra wo la, o ma bɔ. An bɛ taa n'i ye tuguni, i bɛ t'i si denkɛ. N'i donna nin sen, n'i donna nin sen, san 1 tɛ, san 2 tɛ, hali san 20 tɛ bɔ nin ko in na, n'i y'i si bɔ. Miliyɔn wa affaire. I y'a ta walima. Eh, eh. Ne ba, ne ba, écoute-moi. An ka ɲɔgɔn faamu, an ka ɲɔgɔn faamu. Wari in n'a sɔrɔ i y'a ta, tiɲɛ fɔ k'i ye wari in ta, an k'a ko nɔgɔya. N'i ma wari in ta fana, i ka tiɲɛ fɔ. Ni wari n'a yɛrɛ bolo i m'a fɔ k'i m'a ta ni wari in yɛrɛ bolo. Ne tɛ se ka wari ta ka tila ka A ye taa datugu f'a ka tiɲɛ fɔ. Brigadier minɛ. An minɛ ka taa n'a ye. A kana to yen dɛ, attendez. Torture fɛn o fɛn, torture fɛn o fɛn y'aw diya, a y'o d'a kan, ne de ko ten. F'a ka tiɲɛ fɔ aw ye. O bɛ se ka kɛ cogo di? E kelen so kɔnɔ wari tunna ko e ta k'e ma suɲɛ. Commandant, an bɛ ɲɛ sɔrɔ nin ko la. A ye taa. Ni ɲɔgɔnna kalabanci ninnu, an bɛ ninnu bɔ an senkɔrɔ. Sabali de ka ɲi se tɛ jɔn ye. Oh, jɔnni ka sabali. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali. An ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. L'humilité précède la gloire. Les saintes écritures nous ont dit cela, mais les faux prophètes nous enseignent la haine. La haine et ses conséquences, nous en sommes victimes. Ne pouvons-nous pas faire preuve d'humilité afin de s'aimer, afin de s'aimer. Pour que ka n se ka n ba furakɛ n'a fɔra ko ne filɛ nin kaso kɔnɔ ne bɛ nin ko fɔ cogo di ne b'o kɛ cogo di e mama e ala n'a fɔra ko ne yɛrɛ bɛ yan e t'a dɔn ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e ala ne bɛ nin kɛ cogo di sa e ala ko ni ɲɛna ne ma ne ka se ka bɔ yan ka taa n ba ye yan n'a ka sa parce que ne n jigi tɛ foyi kan tuguni. N'a fɔra ko ne yɛrɛ tɛ wari sɔrɔ tuguni k'a furakɛ ne yɛrɛ tɛ n laban dɔn nin ko la tuguni e ala. E ala ne ma wale suɲɛ koyi. Oui. Aba. Eba. Naam. Somɔgɔw don. Baasi foyi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Sigi b'a fɔ. I sigi. Dɔ di. Ne ye avocate de ye Kayi yan nɔ. Ah, tribunal avocate. kɔnɔ. Ah. N nana Ajara ka affaire de la. Maître. Naam. Tɔgɔ duman jamu duman? Mamu. Mamu. Ajara ka ko. Awɔ. Ah bon, maître. Naam. Ajara kɔni a ye ko min kɛ, a ye wale min kɛ, wale ɲuman tɛ. Tu sais quand même voler. Bon, o tɛ fɛn ɲɛnama ye dɛ. Bon, Ajara a ye sonyɛli de kɛ. Donc a ka patron ani patron kɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɔra. U taara. Ale kelen pe de tun bɛ sokɔnɔna na. Ɔ ni wari tununa, jɔn de y'a ta? C'est lui. Ya. Bon, min nana Ajara datugu. O cɛ de bɔra ka ne wele n'o ye tifoyi ye ko ka na Ajara nɔfɛ ka na bɔ ne y'a ka avocate de ye. Maître, i yɛrɛ i kalannen don. I yɛrɛ bɛ sariyaw dɔn. Donc i bɛ ka min fɔ o tɛ se ka kɛ yɛrɛ de, o tɛ se ka kɛ. C'est vraiment impossible. C'est vraiment impossible. Toi-même tu sais, du kɔnɔna ko o bɛ yen. Faso ko o bɛ yen, sariya ko o fana bɛ yen. Donc mɔgɔ tɛ se ka na ten ka bila ten ka sɔrɔ an ma preuve jɔn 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 sɔrɔ. Non non. Bon, fɛn dɔ bɛ yen f'a k'o bila hakili la. Muso min nana Ajara datugu. O muso wari o a bɛɛ lajɛlen bɛ foyi ka mara de kɔnɔ n'o y'a furu cɛ ye. Ne bolo man ka dɛsɛ foyi la a ka a furumuso ni ɲɔgɔn cɛ. Et puis sariyaw yɛrɛ y'a yira hali silamɛya yɛrɛ y'a yira n'i cɛ kuma n'i fɛ i ka da diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali ni mɔgɔ faga ko de kan ka da yen. O ye tiɲɛ. Ne ba i bɛ ka min fɔ i ye tiɲɛ fɔ. Mais i bɛ ka min laɲini vraiment ne tɛ se k'o kɛ sabula ne tɛ se ka sariya sɔsɔ. Kɔ kɔ kɔ. Oui. Non mais madame i yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ. Ça, c'est maître. Bonjour, monsieur. Bonjour. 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 Bien. Ah, là, ça tombe bien. Maître. Oui. Ah, vous êtes déjà là? Oui, je suis là. Ah, ok, vraiment. Okay. Monsieur, prenez place, s'il vous plaît. Merci beaucoup, mon commandant. Oui. Oui. Ah. Présentez-vous, s'il vous plaît. Ah oui, en effet, je suis monsieur Tifoun. Monsieur Tifoun. Oui, l'époux de Rokia. Ah. Oui, la dame qui a posé la plainte contre Adjara. Contre Adjara. Oui, oui. Ni n'est pas client, ni n'est blague. Effectivement. Il n'y a pas de souci. Maître, quoi a tu dire? Bon, monsieur Tifoun, nous avons à la blague. Attends, ni Rokia yɛrɛ ma ka plainte retirée. Ah oui, ah oui. Eh, mais i m'a ɲɛfɔ la ko ne de ye Rokia furukɛ ye. Bien sûr, n y'a bɛɛ expliqué a ye. I nana sɔrɔ o yɛrɛ de la sisan. Mon commandant. Oui. Attends. Dans ce cas, j'avais prévu ça aussi. Nin enveloppe min filɛ nin ye. Comme million fila de taara. Awɔ. Nin y'o million fila ye. Maintenant n nana ni nin fɛnɛ ye n fɛ. Awɔ. Nin ye 500 000 ye. I b'o di commandant ma. Ok. A yɛrɛ k'u ta. Ok. U ka sabali u ka den in labila. Ok. Den in ka se ka fiɲɛ sama. Ok. Bon, mon commandant. Oui. Monsieur Tifoun ko ka million fila min ta. J'espère que million fila de don. Oui. Voilà, o de filɛ nin ye. Voilà. 500 000 bɛ nin kɔnɔ. Ko i yɛrɛ ta ye. Oh non, je vous en prie, aw kana. Non. Ah. Ayi non, o ta. O y'i garisɛgɛ de ye. Vraiment, c'est très gentil. Awɔ. Mais. Bon, ne bolo ni wariko de y'a se yan. Awɔ. J'espère que wari sarala. Donc a bɛ se k'a labila. An n'a bɛ taa so ɲɔgɔn fɛ. Oui, je pense que a bɛɛ nɔgɔyara mais. Ok. Ah. Attendez que je fasse un coup de fil. Ok, il y a pas de problème. Là, j'ai un appel aussi. Hein. Oui, allô. Je suis dans un rendez-vous très très important actuellement. Allô? Je vous rappelle sous peu. D'accord? S'il vous plaît. Oui, mon commandant, désolé. Désolé. Allô? C'est madame... Madame Tifoun. Tifoun, oui. Ah, Rokia, ça va? Vous allez bien? Il est 12 heures. Bien. Oui. Voilà, madame, wari sara la quoi? Awɔ. Awɔ, dɔ nana sara. Eh, madame Kano bɛ ɲɛɲini sa. Ɔ, i furukɛ yɛrɛ nana sara. Voilà, bon, madame, bon, komi a ko kɛra tantɔ, n'a ma ɲɛ wari sarala ka ban, je pense qu'il bɛ se ka na plainte retirer, donc a bɛ se ka bila cogoya min na. Non, madame, an kana a ko gɛlɛya cogoya dɔ la sa, hein? N'a ma ɲɛ wari sarala ka ban, donc an ka a ko ɲɛnabɔ cogoya dɔ la. Ok, problème t'a la, n y'a mɛn. Monsieur, je suis vraiment désolé. Ta femme a refusé. Mais comment ça? Elle a refusé. A ko k'a tɛ a ka plainte bɔ. Eh mais wari ma sara ka ban. Bon, hali ni wari sarala bɔ, je suis vraiment désolé. Ou bien i yɛrɛ k'a wele k'a fɛngɛ, ou bien sinon a ko tɛ se ka fɛngɛ. Mais comment ça? O bɛ se ka kɛ wa? Bah, ale de don dɛ. C'est elle. Maître, e ka to sabali. Moi, Rokia va m'attendre. Elle va m'attendre, celle-là. On peut pas. Elle, et en plus, elle ne décroche pas mes appels. Hein. Oh, Rokia. Attends, tu sais qu'on appelle ta. Il va voulu tout le temps. C'est pas vrai. Ok, monsieur, cette discussion a assez duré. Bon, si elle ne décroche pas, bon, je serai contrainte de vous donner votre argent. Mais solution fausse, non, même non, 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 solution est kelen pe de. Kelen pe. A kana a ka plainte retirer a banna. Sinon, dans le cas contraire. Maître, amenez. C'est pas grave, je pense que Rokia va m'attendre. Je sais ce que je vais faire. Maintenant, n burankɛ fɛ yen. N bɛna kuma ɲɛfɔ ale ɲɛna. Non. Tellement que Rokia ne sɛgɛn nin ko in na maître Mama. I ɲɛ tɛ n ka duloki kanda la. Nin kanda n ka. Tifoun. Elle m'a rendu la vie insupportable. Non, écoute-moi. Oui. Yɔrɔ hadamaden mɔgɔw t'i jɛ ka kɛ kelen ye. Han? Ne b'a dɔn, je sais, elle est très têtue, je sais comment je vais faire. Na k'i gérer ten, k'i gérer ni fanga ye. Jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ, wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Ça va? Comment ça, ça ne va pas? Adjara. Mun bɛ k'a fɔ ko ne de ye wari in ta, pourtant ne ma wari in ta, Ala ye ne seere ne ma wari in ta. Adjara, Adjara, kasi dabila sa, kasi dabila, i ka kuma. Kasi to yen. Don o don u bɛ ka ne ci, sɔgɔma u bɛ n labɔ u bɛ n ci, wula fɛ u bɛ n ci, ko jagoya ko ne ka fɔ ko ne ye wari in ta ka sɔrɔ n ma wari in ta. Ko don o don sɔgɔma u b'a ne labɔ k'a ne bugɔ. La o man ɲi, o tɛ se ka kɛ. O tɛ, o bɛ sariya kɔnɔ. O tɛ sariya kɔnɔ. O tɛ sariya kɔnɔ. I ka kuma fɛ. Non, n bɛ kuma fɛ o la. I ma kun sa, Adjara. Adjara, Adjara, a ɲɛfɔ ɲɛna, ne ko wariko in yɛrɛ a kɛra cogo di? 2 millions in tununa cogo di? Ne ma wari in ta, walahi bilahi ne ma wari in ta. Ayisa, i hakili sigi sa, a ɲɛfɔ ɲɛna han. A ɲɛfɔ ɲɛna, mun de b'e la? Kɔngɔ de bɛ ne la. I ma kun, dumuni bɛ ɲini ka d'i ma sa, i ma kun han? I ma kun han? Maître. I ma kun wa? I t'a lajɛ i ka. Ok. Dumuni fɛn dɔ ɲini ka d'a ma. Ok. Eh, madame. Hakɛ to dɛ, na yan. I jaje, i jaje. Dumuni bɛ sɔrɔ yan. Awɔ, restaurant dɔ bɛ dugumana la. Ok, hakɛ to i ka dumuni dɔ ɲini ka na a di Adjara ma. Ka dumuni sugu jumɛn san ka d'a ma? Bon, i bɛ taa dumuni ɲɛnama dɔ san dɔrɔn. I bɛ mun fɛ? Est-ce que sɛw bɛ sɔrɔ? Sɛ voilà, i b'a kɛ sɛ ye quoi. I bɛ jus, i bɛ jus dɔ fɛnɛ san ka fara kan, d'accord? Problème t'a la. Ok, y a pas de problème. Est-ce que i yɛrɛ bɛ 2000 francs ta? Ah, merci. Adjara, kasi dabila sa, i ma kun. Han? Adjara, i b'a dɔn ne bɛ min fɛ wa? I miiri kosɛbɛ. Nin don in na, a ko kɛra cogo di? Wari in tununa cogo di? A ɲɛfɔ n ɲɛna. O don ne kun sigilen bɛ table à manger kan. Ne kun bɛ ka sunɔgɔ. Awɔ, mais waati dɔ sera, dɔ nana foli kɛ, cɛ de don, jeune don. Jeune dɔ nana foli kɛ, o don jumɛn? Aw taalen anniversaire kɔfɛ. Anniversaire ko don, Baɲi ka anniversaire kɛ don. Ah, Baɲi. C'était tellement bien, vraiment maman. excellent, Oh là là. Vous arrivez, hein? Très super. Vous arrivez à réunir. Adjara. Pourquoi, mais tu ne lui as pas montré sa chambre? Elle connaît sa chambre. Adjara. Adjara. Faut la réveiller. Adjara. Adjara. Tu dors Il au a la salon. chambre comment? Adjara, mais c'est pas. Il faut être un peu responsable dans la. Non. Chérie, pardon. Adjara, prends le tapis, tu vas dans ta chambre. C'est quoi ces histoires-là? Désolée, madame. An bɔra Baɲi ka anniversaire la sisan, i bɛna anniversaire bɛɛ tiɲɛ. Il faut lui dire, c'était ton devoir de lui montrer sa chambre, non? Elle sait, oh. Je sais pas ce qui s'est passé. Elle sait, elle sait. Ok, Baɲi. Aussi ça, on ne va pas tarder. Viens t'asseoir. Ou bien Baɲi, c'est grave, attends, c'est ça, non, oui. I ni denmuso. Oh, jeune dɔ nana, a tɔ ɲɛfɔ tan. Oui. Kasi dabila sa, kasi dabila, dumuni bɛ na sa, i bɛ dumuni kɛ, a ɲɛfɔ ɲɛna, an k'a faamu. Jeune dɔ nana. Monsieur, s'il vous plaît. Heure banna quoi. Donc, on bɛ se ka taa. S'il vous plaît, i bɛ se ka 5 minutes. Non, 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 non. Pas plus, pas moins. Heure banna. En fait, a tun bɛ k'a ɲɛfɔ de quoi, a tun bɛ ka version de ɲɛfɔ. Ne fa, a ye ɲɛfɔli kɔni o bɛ kɛ yan minɛ. N'a ma ɲɛ k'a bɛ yan kɔni, a bɛ fɛn dɔ fɔ, a bɛ fɛn dɔ ɲɛfɔ. Mais aw bɛ se ka, non, a bɛ se ka taa heure banna. Commandant bɔra k'a fɔ n ɲɛna ko a bannen don k'a jɔ a la, mais ça, elle est en train d'expliquer. A bɛ jɔ a la yan sa, ee ne fa, m'anw de ye kalaban kala, a bɛ jɔ a la yan. Ok, monsieur, hakɛ to, hakɛ to, hali n'a bɛ kɛ juste une minute, le temps qu'il y a qu'à expliquer ɲɛ, hein, s'il vous plaît. S'il vous plaît, monsieur. Heure banna. Commandant de ko ka na fɔ ko heure banna. Donc, heure banna. A bɛ se ka 5 minutes d'a ma. Non, pas plus, pas moins, madame. Heure banna. Ok. Monsieur. Non, heure banna. Brigadier! Oui. Non, merde. Adjara, Adjara, Adjara. Adjara, i hakili latigɛ, d'accord? Je vais n bɛna solution ɲini. N bɛ kuma n ka avocat fɛ, a bɛ solution ɲini, i bɛ labila. Monsieur, mais là, elle était sur le point de s'expliquer. A b'a ɲɛfɔ sa, a b'a, a bɛ yan de, a b'a ɲɛfɔ. Anw bɛ o de kama pour que a ka fɛn dɔ fɔ, an bɛ mun faamu. A b'a ɲɛfɔ. I b'a dɔn. N'a ye min fɔ an ye, an b'o fɔ. D'accord, merci. Muso in bɛ cogoya min na, moi je vais n bɛ taa, n bɛ taa kuma Rokia fan fɛ. I y'a mɛn? N y'a f'i ɲɛna cogoya min na, an ka to tan. Ni n kumana Rokia fan fɛ, a bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na. En tout cas, merci beaucoup. Et, mais je te fais le compte rendu après, d'accord? Ok, il n'y a pas de problème. Voilà. En tout cas, je vais te déposer dans la Ok, il n'y a pas de problème. Soulja, Soulja Music. Oh,